Parlement malien ani nyakuma alerte alerte alerte. Président Assimi Goïta kelembe ka mesure kura do d'état. Mali journaliste ou contrôle Mali fonctionnaire ou contrôle a une vidéo kolongolo bela jelen ka soro. Mena secret bado de fo nyana bi. Mercredi 24 juin 2026. Malien a segu tungara Assimi Goïta itana sinongone bulu sande. Malien mesure folo jume ya anya me kuyo couvre-feu kuya a fenge kati ko mesure sécurité nu ku keleme ka a bla kati di fenna femu ma jukoro de meno secret de fo malien de bela jelengana aywa ni e maoma ke Mali fonctionnaire yi ni Assimi critiquer yara do yo fonctionnaire me obe vidéo ke obe fonke ni farati ka kuma do fo mu mandi Assimi ubi mete ka baba mako tero be oro na ba fo ko zone rouge de obe blakata o zone konnana u ya ke mogo munu fanana mena kuma o ka mena révélation bado kebi awa mama ke Mali fonctionnaire yi korosi sona bibla kata zone rouge na et muya journaliste ka côté ta fanfela yi Mali journaliste Assimi Goïta aya yi katoi mba fo Mali journaliste bey aw kana Assimi critiquer aya toi wallahi wara jogine naye masoro naye hali menemenen sura bakele Assimi sera dana Assimi tana sika Mali sauver bli na ma kolosi Assimi ka défaite aba truda awku a desera solution tabulu a sera dana a keleme ka mesure kramita aw journaliste contrôle assisa e journaliste kebe Mali kono ni mi kolosi ni Assimi Goïta ka mogo yimene uba fima ki jadisi di ube tero ubo sebe ka dossier la ki ila nogo ka fira malien na ke erebe ka majugu deme e politicien ye iya Assimi ka fanga iba contrôle ubi mine ba fo ki est complice de tero contrôle mutaka tal nu kumbe ka plainte do Assimi ka décret contrôle ma yo mutaka mine ya ima yo musa mara mine ol munu era kumbe démarcher la de yol de mine kangalon tike ka noro bela oda ka stratégie croix bo beki kolosi amunu be extra anta dabla de halu turu kungolo ka anta na dabla ay keleto ambulu ambe kele ambata awante jigi kasra alala awana ambe ka kele fana ken galon de kan ko anya faso denjugu de ka be ka kele ken galon de kan ala kana kele nyamburu fiew na Assimi be tien de ka ala ka Assimi Goïta sangorota ala ka Assimi ka kala mena na Assimi be tien de kan na Assimi Goïta be ka Mali jo tien de ka ala ede be tien don de ala ka Assimi sangorota mama kita Assimi Goïta fa ala ka be malu na ka sura Assimi be tien kan ko mama de be ka wuli bi ko Assimi Goïta pirti parata na Assimi be tien kan ala ka be malu Assimi Goïta yi ala ka Assimi ala ki sangorota ni be tien kan mais Assimi Goïta ni ebe ngalon kan ala ki lebu mu nyogoma de li ka ke Malien Assimi Goïta ka stratégie kora de ni e politicien ye ni e fanga commandé ou bien mine ba fo ki e tero de muntaka tal flow bulu et pour nous ya fo fali do ni wulu do be dala de parce que do kungolo hali wulu fana non wulu fana intelligence wulu ka teme do ka parce que wulu ba don nalde parce que wulu flane gabaru ka wulu bon ati daila fo ka jien wuli nunu flane munu be ku de me be kunu ol de wuneni sari e réflexion be wulu la ateni Assimi Goïta nunu na ne de fleka kuma fa bila italai ne gabakuru ka wulu boyite inate ke trima fo ka jien wuli bon nunu flane u bona gabakuru na fo ku kunsogo munu yu neni kunu munu ko ku bolla ku e marfa bon dakari no e bubu mabel ni nyangi ulde keru ka porte parole bi mais ni wulu de kuma président la bubu te garala nyang te garala parce que wulu ba don eta e ale soro chien gele me flana eta soro c'est pour cela munu fle fanga la chien hakili libula chien zeme de bu kungulu konana ni ko kus ou betla kaskingana ils ont rien dans la tête on est reflet ka fayana bon munu man kunabi ou desera solution tout boulot ou ya ko benyagami ou ya maliko kedi sadike abina fosa kongo be ila ni kongo bila ni malo de nigi bila be malo du oh ni tore nigi be todu mais nous ya kere ni kongo bila to malo bashi saga ani nyuguna ka beke yonga ka bedu ni o bedu ndoro kono ni mimi mene
o kɔnɔ ni filɛ Assimi Goïta la. C'est-à-dire que ka taga ɲama ta minnu yɛrɛ ma sɔn changement ma ka t'o bɛɛ ta k'o fara ɲɔgɔn kan minnu ye changement kɛ k'olu kɛlɛ k'olu bɔ yen minnu tɛ changement fɛ escrocs namiw ka na n'olu ye u bolo ko maliyɛnw bɛ ji min nun fɛ de quoi parce que olu bolo k'olu ye bɛti ye cogo min na ko maliyɛnw bɛ ten maliyɛn bɛɛ y'a faamuya i ma u ka fanga jelima ka gobi don min na Assimi Goïta ni anw kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a kun jelima ka di ko a kun jelima ka di i b'a ko bɔnbɔnni kalama ma Assimi jelima ka gobi ko wulumusonin bobi maa si t'a fɛ a jelima ka go hali soso tɛ Assimi kimbi Assimi jelima ka go a ɲɔgɔn président jelima go ma sigi depuis Ala ka Mali da Assimi jelima ka go hali soso a tɛ Assimi ki hali wulu jeli o bɛ circuler ka tɛmɛ Assimi ta kan bi billahi a ye taa Mali gouvernement page sanfɛ a ka taga u y'o ka bilan mun fɔ a ka taa commentaire kalan ne y'a commentaire kalan billahi talahi ne sɔgɔsɔgɔra fo ka ji ye ne sara ne ma se ne yɛlɛla quoi I be statistique, I be sondage la dɔrɔn a ye taa sondage la dɔrɔn o de ye exemple ye bon ne b'a fɔ Mali journaliste ɲɛna ko in tiɲɛlen don Assimi Goïta bolo aw kana sɔn a ka turu d'aw kun n bɛna misaliya kelen fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali bon n tɛ fɛ mɔgɔ k'a tigi dɔn directement quoi a tigi yɛrɛ tulo bɛ na quoi voilà normalement a ka ɲi sa an ka pan o yɔrɔ kunna mais n bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ an na quoi mɔgɔ dɔ de la ka Assimi ka fanga critiquer mɔgɔ dɔ Assimi ka fanga critiquer a tigi fonctionnaire de don u y'a tigi mite ka taa zone rouge la Assimi Goïta ka fanga dɛmɛbaga dɔ dɛ a bɛ fanga in dɛmɛ dɛ a ko dɔrɔn ko dɔ kɛra ko ma ɲa dɔrɔn u y'a mite ka bɔ Bamakɔ ka taga bila fo zone rouge la terreau bɛ yɔrɔ min na a bɛn ni Ala cɛ ni kuranɛ cɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna a tigi tulo bɛ na fana Assimi dɛmɛbaga ba dɔ de kun don a tigi tununa réseau ka dɔɔni a tigi kun bɛ vidéo kɛ kuma bɛɛ mais a tununa sisan a ye hakili jagabɔ a bɛ na tigi ye u y'a tigi bila a tigi bɔra de a ye ko dɔ de Assimi ka parce que Assimi ka fanga kɔrɔ ye mun ye na Assimi ko ale ni Ala bɛ baro kɛ e ka fɔ ko e ka tɛgɛrɛ fɔ k'o ye tiɲɛ de ne ko tiɲɛ tɛ dɔrɔn e y'u jugu di ni y'u sɔsɔ i jugu de don n'u ye mun fɔ k'i ko kɛ n'i m'o kɛ i y'u jugu ye c'est à dire a kɛra fatɔkɛ tunduru ka fanga de olu de Ala ye olu mana fɛn fɛn fɔ o de ye tiɲɛ ye bɛɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ la ni maa min ma tɛgɛrɛ fɔ la o kɔrɔ k'o y'olu jugu de ye u b'o kɛlɛ fana u b'i kɛlɛ fana hali n'i bɛ k'u soutenir n'i ma sɔn ka fɛn kelen dɔrɔn ma u b'i kɛlɛ u b'a kɛ e y'olu jugu de u y'o de k'u la u yɛrɛ dɛmɛbaga ba dɔ dɛ o ye kumakan kelen dɔrɔn fɔ dɔrɔn u y'o mite ka bɔ Bamakɔ ka taga n'a ye fo burusi kɔnɔ jadisiw bɛ yɔrɔ min na dɛ u yɛrɛ dɛmɛbaga dɛ ni kuranɛ cɛ u y'a bila ka taga yen a tigi talen jadisiw y'a tigi minɛ siɲɛ kelen ma o hinɛna la u y'a bila mais n tɛna don o détail la o kɛra Mali in kɔnɔ yan awa n'i ye fonctionnaire ye a y'a kɔlɔsi ne kɛni ne bɛ extérieur la ne bɛ kɔ kan yan fɛn fɛn ka di ne da ye pour le moment bi fɛn fɛn ka di ne da ne b'a fɔ parce que ne tɛ Mali la ne tun bɛ Mali la ne tɛ kuma koyi parce que marifa b'u bolo u bɛ marifa ci la olu de ye marifa ci Sidiki Kuyate ka mobili la a bɔr'o kalama ninnu bɛ fanga nɔfɛ ninnu bɛ yɔrɔ min na bi u tɛ sariya ko la bilen u b'i minɛ u tɛ ka sariya bato u bɛ ko k'u jɛ u b'a k'i la donc n'aw ni ka d'aw ye a ye Assimi bɔ ka vie la a ye Assimi critiquer a y'a jɔ a y'a ka journal ninnu a ye Assimi critiquer dabila i ye fonctionnaire ye Assimi critiquer dabila n'o tɛ don dɔ la bɛ t'i minɛ u b'a fɔ k'i ye jadisi de dɛ u ye Mali journaliste dɔ fana minɛ hali a ma mɛn k'a diyagoya ko f'a ka bɔ ka fɔ k'ale ye nkalon tigɛ ko n'a m'a fɔ k'u b'a fɔ ka vidéo ɲɛna k'o tigi ye jadisi de ni kuranɛ cɛ Mali journaliste n t'a tigi tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a tigi dɔn Mali journaliste dɔ bɔra hali a ma mɛn k'a fɔ k'ale ye nkalon tigɛ u y'a minɛ de u y'a minɛ ka taga n'a ye u y'a bagabaga ka dossier sɛbɛn k'u bɛna f'u ka vidéo ɲɛna k'a ni Bina nin bɛ baara kɛ ko n'a ma bɔ ka nka a kɛ tiɲɛ b'a bolo dɛ k'a dɔn ko tiɲɛ b'a bolo ka fɔ a ka bɔ k'a ye nkalon de tigɛ ko parce que k'olu ka image o ko mais ko journaliste ko a tigi ma mais ni ye mun fɔ tiɲɛ dɔ nkalon don k'olu ka sira t'o la ko parce que k'olu ye état de ye ko état tɔgɔ man ka tiɲɛ c'est à dire que ne ye olu ka défaut fɔ olu bɔra olu bɛna sa bi de quoi
C'est-à-dire que faut, c'est-à-dire que on, il va la kaliba ko en blakorulama quoi. Ni ko do karante sinoko ko fanganta sara ubet. Ça nous mina faut basa fakala ou de frère nyonga kamali mara des immatures quoi. Ben ala na krache. Ouye tche mine kalibu. Kona ma boku ba a seba ka dossier la ko tero du. Kuba foka video manu na beka video kaka beka foka ni bina ndi fengeke. Kuba foko Sadio Kamara fagali mun kera ko il fait partie. Ni Assimi ka mogo ye galon norela ala de bi sauver. Sinon wulu ni jakuma do be Mali kono be dala. Munu me dala de wulu de do wa jakuma do ne da fo. Parce que aramade horon ni e kuma meni galon de kanga do. Kalambalia tola, demisenia tola, mogo robaya tola. Oye wulu yadi. Awa wulu ka sanui. Ou banamana comme la mogo munu be do la bila wulu ka sanui. Parce que tien yelen dun benyabe tien la. Non, m'a kalama non, on me file au table de. La réalité est là. Antécule des personnalités là. Wallah ou yengalo noroche là. Ou ye chemene kona ma bo. Kuba fuga video. Ima bubu mabel bora wugan. Ou ye bubu mabel de black à barabara. Ima bu aita bubu mabel ka video la je. Bubu mabel bora tiki kaba kobe ka kuma mfo. Kobe ka tero. Ça nous be pari ki ka kuma ka yelema. Ki ke tero yere ou ben galon norela. Ou lui reba do be ka galon tege. Munu me kolla me fono bala ko be ka galon tege. Ou lui refana ba do ko lu be ka galon fana tege. Awa refra ni galon noro la e fana ba do lu be ka galon fana tege. Ma obe teme parce que marfa bubu. Aya kolosa yere la. Mali journaliste Mali fonctionnaire munu fleur fangala bi. Ou tisi. Mogomu bali fana ka dese ka jadi su kale. U yanga jamana na fulu dunde unu sunguru yo sunguru bawde ta ka jamana na fulu dula. O de effet be ka wulu no fe. Abina fo nie glomi. Glo effet te wuli ko de. Fona erda manamani ka effet be wuli ko. Abetendi. To uye Mali na folo suguba ka dun ki fa ku kono fa. Ki diaw dala ki diaw yorobela ka sorosan o effet wuli sa. Kube wuli ko do de be ka ta fara tero kan ka ta baga mogo ma. Ni mogo bi ni fe Mali kono ay Assimi critiquer li aya dabla. Ne segu tungara mbaw dila aya kama aya yikatui. Ay Assimi to ambulu amunu be extérieur la. A tse ka fouille ke na ko ban bali kante kuma aka da chantage made aga tagan somogo ben mine ka be ka boro do be kungulu la binin korane che anu tara an fana baw mine Mali kono kanga na kuma na ni ne kuma jo koro nye nyamaden. Rien ne va nous arrêter. Mais ne ba dile aw munu me Mali kono ay kuma jo parce que Assimi keleme ko mesure kura de ta. Ou ye journaliste mu mine ou ko koni ma boka fo kien galon tege kamba fo kieje kamba amba ta tsebe ga dossier la ki tero. No fori ma Mali kono ika carrière banini parce que mogo do be hali fali be réfléchir à tema do kan hali wuru be réfléchir na do be dala de do wa fo ko Assimi yera da fo be dala hal na Assimi ko kale ni ala e baro ka soufe dugu be je aka vidéo manu ba bla mo do ba fo ko tie do ko wal judidu. C'est vrai. Anya kawe karamago do ko ni ala e baro ka wa kala ni no dara la. Donc c'est comme ça. Ala ka akili nyuma dama bora ni conseil de awani mesure kura de babulu et président contre ita ke sunguru bawdi entretien ni ki ta ke mogo bla nyogo nay ka nyina ki ka armée la be ki ka armée nya mogo nyana ma bela jelemine mogo bise ki deme ko bekele kana ni tekere folo ni galon tekela wi e bise ka jamana jola jogo ay Assimi to akata ka yere kungulo fara bo chechilengo beka yi ka to Mali kono nete fa ka problème soro Mali kono parce que mogo na Assimi mina sa ti blade mbo fa yana na Assimi cheche mina sa ti bla bon aya wireta woni ka conseil parce que ni mesure kura ba bulu sharia kura be Assimi bulu na yimena ba fo ki e jihadiste kere be kolu bale kere be ka armée bali ka soro aller de déceler me ka armée la be ka soro aller de armée chefarun dun kasola Mali surasi ba flani ko de be Assimi bulu kasola aka défaiti aka fouaria aka incompétence aka fendombalia avec munumunu ni salo jakuma ni salo avec ko munumunu ni salo de ka bise ko turuta ko da mo mi kun do beki koloshi yera la on ka conseiller ala ka tien bange Mali kono mama be ka Mali janfa ala ka be halaki mama e faso de njugu ala ka be halaki ne bora kuma la